Anga foli ani tonni obe actuel media la je baje makulu bela jeli mala dona ka foni anka dogun kibaro wakati sini bakurbo fle ina fo sanwo sa abela nyana maya chogo mi festival dibi daila akan bagoye kana do mimbe anka sugujinno ani koganto fara nyogon kan habe to sina fo janvier kalo le nani samba pla ani muga ani woro place cinquantenaire la Bamako kadamne décembre kalo le ta ani nani katase janvier kalo kile flama samba fla ani muka ani woro san laban sugu bulonba min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na bɛ to senna feerekɛlaw ka kɛnɛba la Bamako a bɛ kɛ sababu ye bololabaarakɛlaw ni cakɛdatigiw ma k'u ka seko ani dɔnko jira ninnu de bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye an ka bi tɔgɔw kibaru kɔnɔna aw bisimila ko kura an ka tɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakurubaw kɔnɔ cogo min a bɛ laɲɛnamaya san o san cogo min festival dibi ye nisɔndiya kɛnɛ ye ba ye dayɛlɛla place cinquantenaire la Bamako ɲinan ta bɛ kɛ a tago 11 ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ wa a bɛ to sen na fɔ ka taa se janvier kalo tile 4 ma san 2026 la nin kɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka maa caman fara ɲɔgɔn kan ani an ka jamana sogo feerela ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw taw kan ka nin kɛnɛ jabɔ k'a sɔrɔ i ma wuli ka se Zɛnɛbu Ge ye wulikajɔ dɔ kɛ ka se kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Festival dibi tago 11 daminɛna décembre kalo tile 18 san 2025 place cinquantenaire la Bamako min bɛ to senna o janvier kalo tile 4 san 2026 ni festival in b'a to malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako dugu mɔgɔw ka se ka Mali ni jamana wɛrɛ tobilikɛlaw bolonɔ n'u ka dɔnniya dɔn dumuniko la wa festival in ye baro ni dɔnniya sɔrɔ yɔrɔ ye min laɲini ye ka dɔ fara an ka bagan mara ni mɔnifɛnw dɛmɛni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko siratigɛ la ani ka yiriwa don Mali dumuniko la n'a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ don a feerebagaw kunna. Bon festival dibi la me ka restauration de kɛ an bɛ brochettes kɛ jɛgɛ bɛ yen lapin bɛ yen sɛ bɛ yen les fruits de mer un peu de tout quoi. Bon min ka di ne ka client ye kosɛbɛ o ye lapin de n ka lapin kɔni ni min y'o san diyagoya o bɛ segin ka na ale prix bɛ daminɛ de 7500 jusqu'à 15000 avec l'accompagnement. Bon, il y a cette année, mais festival. Bon, opportunité chama la sema parce que amène un festival qui est là, moi on mène un domino ça. Na jalouye ou bien un numéro ta. Quand fait un événement au Bouboro, ou un mariage au Bouboro, ou un séminaire au Bouboro, on contacté. Ouais, tout le monde là, on va aller car comment nous cambroso, amad lang ablakata douma quoi. Donc à Edomba, à relation chama de la cinéma en fait. Donc ça on s'en a c'est là. Ami kene kono quoi bon mais c'est k'a fɔ muso bɛɛ ye ni min ye festival dibi kuma mɛn dɔrɔn bɛɛ ka bɔ ka na ko n'i dayirimɛ ɲini fɛn min kɔni don nimisa t'a la n'i nana i bɛ nafolo min don a kɔnɔ a ka ca Ala fɛ i b'o sɔrɔ. Mɔgɔ caman bɛ festival dibi jate san sugu fɛ baw a waati la mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ kɛ Abdulaye Mayiga n'ale ye dibi feerela ye bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ye nafa minnu sɔrɔ ye. Bon festival dibi ne bɛ participer festival dibi la depuis a bɛ kɛ palais kɔnɔna la n tɛ dibi yɛrɛ ɲɛdɔn n bɛ participer a la fo ka na kɛ yɛrɛ n ka baara yɛrɛ nana bɛn a ma alhamdulilayi a ye nafa caman lase ne ma a sera ka n bila n bɛ ka fɛn caman kɛ n yɛrɛ ye quoi bi bi in na n sirilen tɛ mɔgɔ la quoi bon mun kɔni bɛ ne bolo dɔrɔn ka f'u ɲɛna événement min don événement in en vrai dire événement ka di san sugu de don an b'a wele ko san sugu a événement ka di mais olu bɛ ne bolo ka f'u ɲɛna dɔrɔn u ka to tan nin cogo in na dɔrɔn quoi u ka to tan nin cogo in na u kana bɔ nin gamin kɔnɔna la dɔrɔn bon a bɛ ka permettre ka sɔrɔ kɛ mais wagati bɛɛ tɛ quoi parce que du lundi mardi mercredi sugu tɛ yen nɔ bon fo jeudi vendredi samedi de sugu bɛ daminɛ bon tan nin kɔnɔna la an b'an débrouiller k'a lajɛ n'an sera ka dɔ sɔrɔ quoi. Festival dibi lajɛli bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman ma ka dɔnniya sɔrɔ min bɛ i nafa i n'a fɔ Muhamadu Ibrahim Mayiga bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye kun min y'a to a y'a sen don nin ko in na. Ɲana an ka na fɔlɔ an tun bɛ deli ka na festival kɛ yɔrɔ la ka sɔrɔ feere t'an bɛna yɔrɔw la bon an b'a ye mɔgɔw bɛ sogo san u tɛ jus ɲɛnama sɔrɔ ka min quoi. Donc du coup an fana y'a décidé san wɛrɛ festival la an ka se ka na stand ta pour que an ka se ka na an ka jus naturel présenter mɔgɔw ka a ye quoi. Voilà parce que an na don fɔlɔ an yɛrɛ an ye sogo san mais an ma jus duman sɔrɔ donc an fana y'a hakilina sɔrɔ ka fɔ an bɛna jus feere daminɛ festival kɛyɔrɔ la. Tout a commencé comme ça. Et on a vu que vraiment en nali a ɲɛna quoi sara kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ jus duman sɔrɔ sisan ka min donc i b'a dɔn n'i ye sogo dun f'i ka jus ɲɛnama sɔrɔ bon a ye opportunité wɛrɛ minnu las'an ma dehors de festival dibi an ka client minnu bɛ na a client caman bɛ yen n'u nana i bɛ taa sɔrɔ hali festival kɔfɛ
u b'an wele an bɛ t'u ka événement la exactement a nafa kɔni ka bon an fanfɛla kan ka tɛmɛ an inconvénient kan. Bon an ka jus bɛ daminɛ 1000 francs na ka taa bila fo 1500. Prix tɛ kelen donc u sɔngɔw tɛ kelen. Festival Dibi ye ɲɛnajɛ ɲɔgɔn ye ani dɔnniya sɔrɔ yɔrɔba ye. O de y'a to mɔgɔ caman b'a laɲini ka na a kɛnɛ kan ani ka dumuni kɛnɛkɛnɛw nɛnɛ minnu tɛ ye kuma bɛɛ. Ne nana Bamako a mɛnna dɔɔni mais ne kuma deli ka na Festi Dibi la. Maintenant je suis sortie avec mes cousines et mes tantes. On est là pour s'amuser et goûter beaucoup de choses. J'entends parler ne b'a mɛn kuma bɛɛ Festi Dibi, Festi Dibi. Ne cousine y'a proposé ne ka an kana ɲɔgɔn fɛ donc a diyara ne yɛrɛ ka na. N bɛ to ka fɛn caman ye télé la n y'olu ye yan nɔ i n'a fɔ ɲɔgɔmɛsogow warasogow n ye karabu ye ke qui n'est pas chez nous avec ivoirien on est fait mais n y'a goûté fɛnɛ malien ka wariko de don quoi mais ne kɔni bolo ne ye wari min sara ka don c'est bien. Malien bɛɛ ka na Festi Dibi la gastronomie africaine c'est la découverte de beaucoup de choses an bɛ fɛn caman ye ka fɛn caman dɔn en plus i b'i ja fɛnɛ quoi donc aw ka na an ja an ka déstresser Mali ko ka ca. Festival Dibi ye san laban ɲɛnajɛba dɔ ye Bamako min b'a to an bɛ diɲɛ sogo suguya caman ye ni ka u nɛnɛ tobilen fara a jenini kan. Dumuni dɔnniya kɔfɛ Festival Dibi ye ɲɔgɔn ye ɲɛnajɛ ani sɔrɔko siraba ye a dumuni feerelaw bolo n'a bɛ kɛ sababu fana ye u ma ka jɛɲɔgɔn kuraw sɔrɔ wa lajɛbagaw fana bɛ damu sɔrɔ. Nin tun ye Zainabou Gueye ka sɔrɔlenw ye Festival Dibi kan. San o san Parc Magique bɛ nisɔndiya di a kanubagaw ma. Ɲinan a tako 4nan dayɛlɛla décembre kalo tile 5 san 2025 wa a bɛ to sen na fo ka taa se janvier kalo tile 4 ma san 2026 Parc national kɔnɔ Bamako. Nin waati in kɔnɔ parc bɛ kɛ laɲɛnamaya ni nisɔndiyako camanw ye ni o dɔ bɛ kɛ an ka dɔnkilidalaw fɛ ani tulonkɛ denmisɛnninnakaw fɛ o ni a ɲɔgɔnna caman. Walasa ka ko duman caman dɔn nin ko in kan Actuel Media ka ciden Nana Kadija wulila ka se kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nisɔndiya yɔrɔ labɛn ko cɛni ka fara dɔnkilidalaw ka dɔnkili dumanw kan fo ka taa se yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu tilalen don fututa kama ani yɔrɔ minnu kɛrɛnkɛrɛnlen don denmisɛnninw ka kulonkɛ kama ka fara o kan dumuni duman suguya caman de bɛ yen ka maa nataw kunbɛn o de bɛ Bamako Parc Magique tako 4nan lakale ni ka tila ka nisɔndiya ani danw di maaw ma. Ɲinan ta ale daminɛna kabini décembre kalo tile 5 san 2025 wa a bɛna taa kuncɛ fo janvier kalo tile 6 san 2026 Mali la Parc national la. Ni seko ni dɔnko ɲɛnajɛli a b'a to sira caman de bɛ ka dayɛlɛ maa minnu b'u sen don nin baara in na ani ka tila ka sankura daminɛ ni nisɔndiya ani hɛrɛ ni baden. Mais ne ka société tɔgɔ de Tifa Saveur mais n bɛ saveur caman de kɛ i n'a fɔ crème b'o la zira b'o la jinimero pailleté dabileni pailleté tapioca série en plus a ka di n ye ka na fɛn caman fana fara kan donc différents saveurs de b'an bolo. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ka Parc Magique participer. En réalité Parc Magique ye opportunité ba de lase ne ma parce que dan ni mɔgɔbaw ye ɲɔgɔn dɔn de deux n ye publicité mɔgɔ caman bɛ ka fɔ Tifa après ici b'an ka publicité kɛ parce que ko n ka communication ka d'u ye. En plus de cela fana ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn ni mɔgɔ minnu tun tɛ ɲɔgɔn dɔn hors les réseaux sociaux mɔgɔ dumanbaw de bɛ yan nɔ an kɛra balimama yɛrɛ ye yan o bɛɛ y'a hɛrɛ de ye quoi. Yan ne ye Parc Magique ye ne de ye Tifa Luxe ye crème feerela champion den ne ye n ka stand ta prix min na depuis o don ne y'o wari sɔrɔ san bɛ tɔnɔ ɲini de la jama ka sɔn ne ye ne yɛrɛ de ye Tifa ye el presidente. Non, ali sagore ba seyoro mais sagora mea première édition tɛ ne ka première édition o ye mɔgɔ caman ka 10 édition ne ya Chéri waso tɛrɛ min ala de fo k'a barikada a bɛ n'a fɔ ne ye 10 édition de kɛ ali parc ma ban fɔlɔ o ye sɛbɛ de ne bɛ se ka min fɔ Parc Magique initiateur ye halisa u ka dɔ fara courage kan u ka dɔ fara créativité kan parce que Mali ye concurrence jamana de tant que créativité bɛ yen nɔ concurrence est obligatoire mais tant que créativité bɛ yen nɔ baara tɛ jɔ quoi an k'a dan dɔrɔn wa ne yɛrɛ bɛ far'u ka publicité kɛ parce que sa o sa de bɛ yan ayi o kɛlen don parc tɛ jɔ dɛ an bɛ taa. Jɛnɛba Jone ni ale bɛ zaban feere nin ye ale siɲɛ fɔlɔ ye k'a sen don nin na wa a b'a jigiya k'a fɔ k'a bɛna nafa caman de lase ale ma. Bon ɲinan an siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de y'a la komi maintenant bɛɛ b'a dɔn ko zaban tɛ sɔrɔ la donc an ye a fɔ n'an nana n'a ye a bɛ san vu que a tununen don
donc a nege be mɔgɔw la quoi bon zaban suguya saba de b'an bolo yan comme a yɛrɛ filɛ nin étiquette ta cogo min na bon nin ye piment ye a sucré filɛ nin ye y'a passion ye bon 1500 de don an bɛ ka feere o de la e yɛrɛ ɲɛ b'a la conservé len don boîte kɔnɔna la étiquette in b'a la ni mɔgɔ tɛ maga la kuma tɛ k'a fɔ ko poussière bɛ s'a ma des trucs c'est bien conservé bon a bɛɛ b'a la denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ sanni kɛ kosɛbɛ an bolo pariki magique bi jate ɲɔgɔn kuma yɔrɔ fɛ maaw bɛ se k'u nisɔndiya yɔrɔ min na ni ka tila k'u yɛrɛ ɲina u ka dekun kɔ n'u ka denbayaw ye i n'a fɔ nin cɛ in b'a kɛ cogo min na. Ok, donc ni famille nana ɲɔgɔn fɛ pour an ka se ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ pariki magique la aussi denmisɛnninw fana bɛ congé la an profité an bɛɛ ka na ɲɔgɔn fɛ an ka se ka na ɲɔgɔn ɲɛnajɛ o de y'an se yan quoi. Non mais c'est bien parce que déjà moment minnu don an fɛ Mali la a ma ca mɔgɔ n'i ka famille ka bɔ ka taa cadre wɛrɛw kɔnɔna la quoi. Donc ni famille nana a b'aw la ɲina fɛn caman kɔ ça peut faire revivre aussi l'amour et l'attente entre les membres de la famille quoi. Donc les enfants aussi sont là, bien contents de nous, c'est bon. Un peu de partout hein, parce que on a commencé comme vous le voyez, les dames sont en tenue traditionnelle, les enfants ont été voir les jouets. Bon c'est un peu partout, surtout c'est un cadre aussi, à va permettre de seulement faire nos physiquement avec les dessins animés ou la famille. Donc je pense que dans l'ensemble ça va quoi. Je pense que ça va, mais avec la situation, vu que nous avons fait, nous sommes prix bien, moins, parce que alors que ça n'a rien à voir. Normalement, quand la famille, en même temps et vous amuser quoi. Femi Masiamba ye ale b'a yira k'a fɔ k'ale bɛna pariki magique la yaasa k'a yɛrɛ la ɲina a ka dekun kɔ ni ka tila k'a yɛrɛ ɲɛnajɛ ni a teriw walima a ka denbaya ye. Bon san o san ne bɛ na n'i y'a ye ne bɛ na a bɛ mɔgɔ distrait bon i bɛ yala min kɛ i bɛ ko caman ye ɲinan yɛrɛ décoration non ne ni n cousine de bɛ na n kɔrɔmusow ça dépend bi famille bɛɛ bɛ yan quoi an ni diminen don ni na pariki magique la humeur bɛ changer i bɛ distrait i bɛ fɛn caman ye i bɛ yala minnu kɛ. Concert minnu bɛ kɛ ni nana star préféré ye wa villageois non Uganda parce que u fɛ ko n'i nana k'i bɛna tagama fu dɔrɔn na non o tɛ i bɛ fɛn caman ye i yɛrɛ n'i ka artiste préféré yɛrɛ bɛ yen nɔ i bɛ n'o lajɛ i bɛ choix kɛ i bɛ taa. N'a y'a ta k'a lajɛ pariki magique monitrice olu fana bɛ dekun dɔw sɔrɔ client fanfɛla la. Bon gɛlɛya dɔɔni b'a la dɔw bɛ yen nɔ n'u nana déjà u bɛna ɲininkali kɛ n'i ye prix f'u ɲɛna u b'a fɔ k'u ye réduction k'u la u ye donc prix bɛ yen nɔ de prix fixé len de don fɛn tɛ se ka b'o la o ye kelen donc filanan ye min ye dɔw fana bɛ na u b'a fɔ ko fo i ka photo ta ni i yɛrɛ de ka téléphone alors que olu ka téléphone kɛ ye n'e tɛ ye a bɛɛ de ye kelen ou bien n'an y'a ta n'an ta ye olu bɛ tila k'a fɔ tuguni ko k'a ta n'u ta ye donc a bɛna kɛ baara fila y'an bolo bon gɛlɛya min fana b'a la bon ɲininkalikɛla de fana ka ca ni phototala ye fana bon moi personnellement weekend kɔnɔna la ne bɛ 10,000 ni feere. Pariki magique ye ɲɛnajɛ ye min nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ don jamana seko n'a dɔnko kɔnɔ ani ka ɲɛnajɛ ani lafiya ko ɲuman di denbaya ma fo ka taa se sifinnakaw ma wa jama bɛ ka suuru pariki magique kɔnɔ cogo min na a bɛ ka suuru ten kabini a première édition fo ka n'a bila a tako 4nan in na wa maa min sɔnna k'u sen don nin baara in na olu b'u yɛrɛ ɲagari n'u ka fɛn bolodalenw caman ye minnu bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na i n'a fɔ dumuni feereyɔrɔ minfɛn sumanen feereyɔrɔ ale ni kɔnsɛriw o ni a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se yɔrɔ minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don ka bila denmisɛnninw ka kulonkɛ kama limiyɛriw mɛnɛnen bɛ pariki fan bɛɛ ani kokura wɛrɛ minnu fana donna ɲɛnata la. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min sanyɛlɛma sugu bulonba bɛ kɛ Mali kɔnɔ san o san kɛnɛ dayɛlɛla décembre kalo tile 14 san 2025 feerekɛlaw ka kɛnɛba kan Bamako. Kotigiw ka fara cakɛdatigiw ani bololabaarakɛlaw olu de ka bɔ diɲɛ fan caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kofɔlen kan hakilila don yaasa ka ba don an ka sɔrɔ la ani a bɛ kɛ seko ani dɔnko yiriwali kɛnɛ ye wa a bɛ to sen na walasa cogo min maa minnu bɛ kɛ u bɛ se ka sanyɛlɛma nisɔndiyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ kisi kɔnɔna na Maimuna Dawu ye ɲinili dɔ kɛ ka se kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sous les chapiteaux animés et les allées bondées, la foire de fin d'année du Mali bat son plein depuis le 14 décembre 2025, la date d'ouverture. Artisans, producteurs locaux, en passant par les entrepreneurs des différentes régions du pays, sont venus exposer leurs produits, allant de l'artisanat traditionnel aux innovations agroalimentaires. Chaque stand raconte une histoire de savoir-faire et de résilience, attirant un public nombreux, curieux et enthousiaste. Je vends de la friperie et des matériaux de casse.
Moi, je vends des chaussures et des vestes. Les ventes évoluent un peu. C'est mieux maintenant qu'au début. Ce n'est pas ma première fois de participer à cette foire. Nous vendons du Borolan et des accessoires. Cela nous permet de changer des contacts avec d'autres personnes, même à l'extérieur du pays. Contrairement aux rumeurs qui circulent, cette foire se tient bel et bien au FEBAC comme d'habitude. Pour le moment, ça va. Mais nous voulons plus que ça. Il y a des rumeurs qui circulent disant qu'il n'y a pas de foire. Pourtant, jusqu'à présent, il y a encore de la place. Cette année, l'une des difficultés que les exposants rencontrent souvent est liée à la rareté des clients. Très souvent, le marché est fructueux, mais l'une des difficultés est que les clients se font parfois rares. À cet effet, les exposants lancent un appel non seulement aux commerçants, mais aussi à la population malienne. Je demande à tout le monde de venir à la foire, c'est vraiment intéressant. Je demande aux commerçants de venir prendre des stands. Il y en a encore. J'invite aussi la population à venir, surtout avec les vacances, ça va être du lourd. Venez valoriser notre culture malienne. Elle est tout aussi importante et mérite autant de respect que celle des Blancs. Au-delà de sa dimension commerciale, la foire de fin d'année s'impose comme un espace de rencontres et de convivialité. Familles, jeunes et visiteurs étrangers s'y trouvent pour célébrer la fin d'année dans une ambiance festive, rythmée par les animations culturelles et musicales. Prévue pour s'achever le 2 janvier 2026, la foire de fin d'année du Mali confirme son rôle de vitrine économique et culturelle, tout en insufflant une dynamique positive à la consommation nationale. Nin tun ye Maimuna Dawu ka sɔrɔlu ye san laban fari kofɔlen kan. Desanburu kalo tile 23 ka taa se a tile 24 ma san 2025. An ka sanfɛ kalanso min ni a bɛ wele ko FSEG ye a ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ni labɛnnen don ka ɲɛsin journée scientifique ma tago fɔlɔ la ɲɛnamaya. A tun bɛ hokumu min kɔnɔna na o de ye faransikan na dynamique de transformation au Sahel ni an ko ma an ka todukan na Sahel jamanaw ka yɛlɛmali cogoya. An bɛ se ka ko jumɛn ɲɛdɔn ni kɛnɛ kan? Abdoulaye Maïga bɛ walawalali caman kɛ anw ye. K'a ta desanburu kalo tile 23 ka taa bila a tile 24 na san 2025 Mali sanfɛ kalanso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko FSEG ale ye lajɛ belebeleba dɔ labɛn n'a bɛ fɔ o ma ko journée scientifique ni o tun b'a tago fɔlɔ la. Ɲinan nin lajɛ in bolila babu mun kan o de ye yɛlɛma bɛ se ka don cogo min na Sahel jamanaw kɔnɔ mara sira fɛ, taaɲɛ sira fɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ. Temu tara ɲinata la a tɛmu bɛ an ka Sahel de kan. A b'a dɔn Sahel bibi na Sahel ye yɔrɔ ye jamana 3 de bɛ Sahel kɔnɔ la bibi na quoi. Burkina, Mali ani Niger. Jamana wɛrɛw bɛ Sahel kɔnɔ dɛ mais pour le moment an ye baara minnu kɛ o baara ninnu sinsira ni jamana 3 de ka ɲɔgɔn dalajɛ kan. Bon ni jamana 3 y'a décidé ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an nana ye hakilijagabaw kɛ ɲɔgɔn dalajɛ kan. Donc hakilijagabaw kɛra problème minnu b'an da la an bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na ka problème ninnu solution sɔrɔ an ka problème ninnu na. Donc jamalajɛ in kɛra o de kama. Nin lajɛ in ni FSEG filɛ nin ye k'a labɛn nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a kɛra sababu ye dɔnnibaa caman ka fara ɲɔgɔn kan ni o dɔ ye enseignants chercheurs, doctorants, économistes, linguistes, gestionnaires o n'a ɲɔgɔnna caman. A kɛra sababu ye laɲini caman fana ka ta kɛnɛ kan min bɛna lase jamana ɲɛmaaw ma. An ye hakilila kura dɔw ta fɛn b'a to an ka ko bɛ taa ɲɛ cogo min jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ cogo min an ye hakilila dɔw sɔrɔ. Bon hakilila kelen mara yɛrɛ taa cogoya bɛ se ka ɲɛ cogo min an bolo ka sira sɔrɔ ka san sɔrɔ o ye an ka hakilila fɔlɔ ye. Min bɛ dɔw kan yira ni siga minnu bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min. N'o bɔra yen an ka
jamana yɛrɛ a politikibaw ani kɛn yɛrɛ sira la yɛlɛma bɛ se ka don ko la cogo min an ye hakili falenlen ko fana an y'o ɲini mɔgɔ fɛ o fana bɛ se ka kɛ cogo min an y'a fɔ fana k'a fɔ mɔgɔ hakili la u dɔn an ka taabolo a kan ka taa cogo min mɔgɔw dɔn fɛ donc o fana bɛ dilan cogo min a n'o bɛ waleya cogo min a n'o bɛ kiimɛ cogo min an y'o hakilila fana ɲini o fana ka k'an ka taabolo dɔ la bon n'o bɔra yen an y'a fɔ fana k'a fɔ fɛn min ye sira kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ n'an b'a fɔ o ma politique sectorielle ba ka don na kosɛbɛ fɛn b'a to an ka nafasɔrɔ siraw bɛ se ka waleya cogo min ka san sɔrɔ ka taa ɲɛ yɛlɛma bɛ se ka don jumɛn na tugun o ye i n'a fɔ an ka dɔ fara an ka minɛnba minnu bɛ i n'a fɔ sirabaw ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na ani hakili falenfalen ni kunnafoni bi sɔrɔ fɛnba minnu fɛ ani yelen bi sɔrɔ ko minnu fɛ donc n'an k'o ma énergie donc an ye nin bɛɛ laɲini nin fɛn bɛ se ka don ba la cogo min o de an y'an ka ɲɔgɔn ye kun cɛ ne ni hakililaba ninnu de ye ka nin waleya ni ɲini ka fara kan maa minnu ye nin lajɛ in labɛn u jigi b'a kan ko laɲini minnu tara kɛnɛ kan k'u bɛna lase jamana ɲɛmaaw ma walasa u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogoya min na jɔnjɔn dira minnu ma u y'a baara de kɛ u ye baaraw de kɛ u ye hakilijagabaw de kɛ problème dɔw kan ka tila ka solution di donc a ka kan an ka walimadɔn kɛ u fana parce que u ye baara de kɛ u ye hakilijagabɔ kɛ ka tila ka na ni solution ye donc an kana fɛn wɛrɛ kɛ mais an ka walimadɔn k'u ye quoi. Ni journée scientifique ninnu n'u labɛnna FSEG fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a b'a jira k'a fɔ ko nin sanfɛ kalanso in jijalen don walasa gɛlɛya minnu bɛ Sahel jamana la u bɛ se ka kunbɛn cogo min na ani ka kɛ sababu ye tuguni ka fɛɛrɛ dɔw fana yira jamana ɲɛmaaw la. nin de bɛ kɛ sababu ye ka dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an ka foli ani tanuni o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ko k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.